koroyi vérité malien ni bika bla koro denyala o dembama wala wa mali kono sans faire faux douma malien dembe mali ko fe mi ba nyefe no tigi tege be se ka fa akili bara na fla bara la una bieshi be se ka ke ka tege fa ki be donner mande persesi bien connaît vidéo do ki kan ki na war de dinema connaît ka vidéo jiga dembama wolo folo mande persesi ma on ka vidéo conviction ni ebe vidéo ke ano ko c'est-à-dire que teben nunu ye jegay ngebe vidéo do la jige ta warde mina ngom godo bu sigi ko lwe slama we bamago ko lwe warde mo slama we rebe la biri wo we rebe bo pasake yala ni mo na na we terenga tien fort kene terenga abe mo la we kebe bolga ti jogo ala ko fe e mala e dusu be boka tebe ala kan e join toi ti e ki ala nyete jega ula ala nyete ula jien wona ala nyete keregaji kelawla ni ala ko ka be bom doula te bom doula shengela ni ala ko ka ba ka ala ya yira abe keregaji kela be mene diengono so ma da fe kele segoni kele dalute yela ka fente boala abu jeni ou bien ben sans perecha be bom jigu kwa ku bo jamala mais ala kele nte ku to mo utela ebe telephone mi ngani bi ko kili wora daba unde agla abe do jam ngono ka bo wora daba unde agla mande persesi mangado abina ko be silamea mi fo silamea sebenete arabu de la silamea sebenete arabu de la ni be tebe nyini diongono tebe ya première position abe magani mande persesi mangado terege ji première position abe magani ni yolu ni boda ke baga bo maga atobe de ni bien nemuna bo maga atobe de ebe se ko kelega boy de no bla jengona mi me se kan kele ibe na togo de nyini ibe na do de ta ko lula jo ça dire ki bo lu ira jena de pe adam ne keye o docteur e mu terege docteur e de la se ka John bo ala ya cheni mi me farasi amno c'est à dire que ko arayan wa arayan i tugole ay sera arayan bo ala e ka saraka de video aya bo ala arayan ma batalame ama korotalame ama somogotalame ako mi kade ka bodeke aya ga operation nge e ka jugu sago ya video aya décourager ko dole ya e ka nantan ko ya video aya bo ko dole ya mema do wala fode ni ne mande persesi ni arayan ye video doke ni ne dona ga téléphone ngono ka wole ngo c'est à dire que do ni video ke tuwa mai ça n'a pas besoin de ça ni boy ni fani bache na ta digi abe fo ma de ko bunya ça on appelle ça du respect e be se ga munke e 2000 bi kono e be se ko de mara e te se ka fo changer ko loi do be mala ko loi bo kono le loi mi akona le o loi yere nyona ju keregelate o loi nyona bodinga keregelate e dalendo o tribunal mo mna ni ya pet ntete ka fen ni ya boda kela bo mali tribunal ko na to ba de anga police ni ya boda keregela bula to ba de awa mali jiju ni ko fala kela bula to ba de ne ma de persesi côté awa ministre ni ko fala kela bula to ba de e ko togodi ininda fusengise ni ngaya fusengise ma bo ge tientetia e sera mali tiga fusengise la e fusengise datwa ima foka ya ma foki na ga prevuya ama nyoko ta live la e ni jega joli joli nyoko ta live la bamako ya e sera ga faire changer on a les vidéos ya ko ni jega ko ama jega ko to développer bamako mu ne ba to be la jega ya nge mo jega ko le ndo de be mu jega ya to ma développer bamako jega ma yira bela adora mo dola ali shini dola te ka fara volume nga akon na ko e bo kelege momo de Canada ya keleke ya bien vrai ga net côté kele fait mais oluga époque là olu jamala sira parce que olu ni prévu comme olu tunu sige ka daba denya nyona la olu tunu sige ka kokole denya nyona la shiwa nunu kuto LCHM ngono shiwa ye chokoroba do ali shini o ye bamako bla o ça dire que au tarafo village là shiwa nani prévu de ki sigi ça dire que avec ça che nyoko matukom ka prévu daya olu o keleke ya iba famia e juka mise e taide kana sigi kebe na ko silamea e na silamea de foi iteta maga munu be maga igatu boala e ma mise o ma ala nyeta la e be diminga teme ala ka e be siga ala ka kelege ka teme ala ka on de mi lo finyana o ko no ko seguye mo sara segu be siga ne sara ne ya unyugo na bula koro deunde ne unyugo na nyamoko deunde ne unyugo na kongoto deunde ne
nous avons vision yebali donne ani cɛ min bɔ den tɛ ye ni tulu sera fɔ tama de ben ka tan nani fɔ ka tɛmɛ ni ye den ye e tɛ ka se k'a fɔ ko Seku y'a yo i bɛ Seku ta tɔgɔ ma de k'a ye bɔ i ka kɛlɛ kɛ n'i ba den i ni tɔw bɛ ɲɔgɔn ta cogo min question réponse la ni kili y'i fila bara ni fa bɔ i ka Seku ta ko soutien minnu bɛ jɛ ma ko soutien e yɛrɛ jɛgɛ i ka soutien kɛlaw jɛgɛ ne finman de ko ten i ma n'i denw ta fɔ yan i den cɛmani i muso fɔlɔ denw i ma n'o ta fɔ yan i muso filanan den i ma n'a fɔ yan o tɛ tiɲɛ e ka ne kɔnɔ dɔrɔn tu vas aimer Mande princesse mangado tu vas aimer n'a b'aw ka mana kow la ni mɔgɔw bɔra ka kuma de bala ye maliyɛn dan ni ye maliyɛn gun k'a bila po dan na a bɛna de ko ala aw b'o dingɛ ala bilalen don aw de ye ala bɛ aw de ye aw ma ala ɲɛ t'a la ala ka dugukolo tɛ n'aw ta ye ala ka dantanfɛn bɛɛ ala tɛ k'u to yan mun ala bɛ k'u to yen u ka diɲɛ mara mun ala bɛ k'u to yen u ka nafolo sɔrɔ mun ala bɛ k'u to yen u ka wari bɔ ka di mɔgɔw ma mɔgɔ bɛ ka ni n ka modérateur dɔ bɛ yan fɛn fɛn bɛ ka 1 ni 11 sɛbɛn a y'a bɛɛ bloqué a ye live sécurisé a ye kɛri la dɔn a ka sɛbɛn ko good live mɔgɔ bɛ ka 1 na don a y'a bɛɛ bloqué ni n ka modérateur minnu bɛ yan a y'u bɛɛ bloqué minnu bɛ ka 1 11 la don a y'a bɛɛ bloqué direct a si kana to a y'a bɛɛ bloqué n'i nana k'i bɛna maliyɛn ta ka maliyɛn poussé ka tiɲɛ fɔ ye u bɛ boli ka tugu dogo ala kɔfɛ de a b'a dɔn o b'o kɛ min na parce que n'u taar'u dogo ala kɔfɛ sisan c'est à dire que n'e bɔra ka kumaw la u b'a fɔ k'e bɛ ka ala dɔgɔya aw bɛ ala dɔn ni mɔgɔ dɔ ya ou bien aw ye silamɛ ni mɔgɔ dɔ ya o boda tɛrɛkɛla caman de b'u ka alimamuw na Bamakɔ ne finman de y'a fɔ cɛ kɔfɛlakɛla a caman ba de b'u ka alimamuw na Bamakɔ ye wa mɔgɔ fɔlɔ minnu n'u b'a yira publiquement k'u bɛ nin ko in kɔnɔna olu yɛrɛ de y'a kɛbaga fɔlɔw ye Bamakɔ a kɛlɛ de bɛ kɛ o cɛ baden ma wolo min bɛ se ka nin phénomène in kɛlɛ a kɛlɛbaga tɛ yen ne finman de y'a fɔ ala kɛlɛ de bɛ se ka phénomène in kɛlɛ ala yɛrɛ ɲɛ b'a la o mun ala bɛ pouvoir d'u ma mɔgɔw kan mun ala bɛ nafolo d'u ma mɔgɔw kan dɔ bɛ a bɛ wolo a wolola a fa n'a ba fɛ fo ka taa s'a saya ma a tɛ dɔ wɛrɛ la seli kɔ a tɛ dɔ wɛrɛ la ko ala de bɛ sanfɛ ko ala ta de ye tiɲɛ ye a tɛ dɔ wɛrɛ la que ça dire que ko tɛ se walimuso ma o bɛ sa o bɛ ka fila ni saba de ɲini k'a dala dumuni ɲini k'a dun mais ala yɛrɛ ko k'a ye minnu danga ala yɛrɛ ko k'a tɛ fɛn min fɛ ala yɛrɛ bɛ barika ta k'a don olu la ka nafolo ta k'a don olu ma wa u bɛ tila k'a di aw silamɛ baw de ma c'est à dire que aw dɔnnikɛla baw de ma aw minnu b'a fɔ ko ala a bɛ tila k'aw de lajɔ ka tila k'a di aw de ma a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛ wagalen na ne bɛ bɔ k'o f'i ɲɛna i bɛ n'i jɔ ko non k'e kɛlen k'o tɔgɔ fɔ ko o ye mɔgɔw labɔ ka na e kama e bila koro de hali cɛ min tɛ Seku Sinbo o tɛ se ka ne sara ka vidéo kɛ Mande princesse mangado a b'a mɛn a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ b'a mɛn hali o cɛ t'a nɔfɛ kuma t'o muso m'a nɔfɛ min bɛ se ka ne finman sara ka vidéo kɛ moi j'ai parlé de cɛ o cɛ nana réseau in sanfɛ yan k'u bɛ na nin ko in kɛlɛ kɛ k'a kɛ yan cɛ a bɛɛ y'a bila hali ala kama tɛ wa nafolo ma di mɔgɔ ma dɛ a bɛɛ y'a déposé hali ala kama tɛ wa nafolo ma di mɔgɔ ma dɛ san pɛrɛ n'u ma jigin n'u y'u yɛrɛ ka vie de la k'u ɲini u sera ka min datugu u y'o datugu u sera ka min ɲini k'u bi i ta tiɲɛ cogo sugu bɛɛ la ka don i ka diɲɛlatigɛ fan bɛɛ la u k'i ɲini k'i faga u y'o kɛ e bɛ bɔ k'o kuma ɲɛf'i ye i bɛ n'i ju sigi c'est à dire que kan kɔgɔlenya kumaw la ko mɔgɔ min bɛ sa n'a bɔ ko bilakorodenɲɔgɔnw la a ka sama ka bɔ ne kan dɛ i b'a faamuya wa n'a ye n ja fana i bɛ bɔ ka fɛn fɛn gulon n bɛ bɔ k'a bɛɛ défend e bɛ se ka mun kɛ e bɛ mɔgɔ dɔ dɔn min bɛ se ka ne balo la n'a ye ne ja e bɛ bɔ ka fɛn fɛn gulon ko jɛgɛw don n bɛ bɔ n'i ka nana prévu ye prévu b'e bolo wa depuis i y'a daminɛ e na jɔn na ka prévu bila maliyɛnw aw ɲɛ bɛ nin min na tan nin ye nin ye tan nin bɛ tan nin bɛ tan a mɔgɔ joli bɔra k'e ka na nin prévu kɛlɛ sera ka na nin prévu ya mɔmɔ de kanadaw ye kɛlɛ kɛ ka tɛmɛ olu ye prévu yira ah oui n'i ko olu ma prévu olu bɛ t'i birilen ta i bɛ k'a kɛ si o ye prévu yira k'a to LCHM kɔnɔ hali sini o mɔgɔ dɔw ma kɛ mɔgɔ ye olu ye prévu yira n'u ko prévu mɔgɔ ma deli ka bɔ k'u jɔ olu ma fɔlɔ ko na nin prévu ye o ayi o ma deli ka kɛ fɔlɔ dɛ u ye kalan in kɛ c'est à dire que ka tila k'a déposer bɛɛ ka taa mɔgɔ ma fɔ olu ma ko na nin prévu ye i b'a faamuya don o don e bɛ wele ko na nin prévu ye ni prévu ma deli ka na wa e ma deli ka se ka mɔgɔ si furakɛ n'i ye docteur min ye fo n'i kɛr'i yɛrɛ bobara docteur ye sinon e tɛ nin phénomène in kɛlɛbaga docteur ye ne de ko ten hali sini Arayane filɛ nin ye Faransi yan wali sini Arayane bɛ ka continuer c'est à dire que a ka opération kuma la wali sini ani denni min bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ ka yala n'o de ye ka jigin e sera ka mun changer ka bɔ a ka ko la
Et il faut se glisser Adam ne tu as pu changer quoi? Au coffre et la chaîne non tagana, on dit faut se glisser comme mangana. Il sera la changer au macla à boire un cigare vidéo qui va c'est-à-dire que face à face là. Ni bika mana kola ani ka jege denya la parce que ere gordigendi. Ne fima de côté jege dernier degré ni tchè ni muso bora kuma do fo ite ni sigi galontika la aba fo ko be ala to fe ba fo ko be ala do ala ma de ga bisigi ali fo mo yo ni na ni sigi ko segu ya ka mo la bo ibi bo dinga takani ga prevu da ka ngabla ma de presse si manganu sune be kale wora yi ga kale ko ite kale minyedo est-ce qu'il va famia ni sigile no ko mali ni loi de be malla e be no fo ni nyena an ko loi da voter no malla loi mi voter no malla a loi be kuntigi be ko fela be ke ni mi ko fela te ko be bien ne mo ke ne fi man écouter e ko to ko dume loi de be malla na figia loi de be malla la loi du prix fora loi de be malla ni mi ta kadinye dom na be boko tanye fo o loi il continue à faire ni ko fela make fo ki ko fela fora ya ni fembola la e ba fo ni mako tunya mo de ngata atage e be fugwali de nya kuma mi no ma feo se vous changer tanye chini moanyela e ka tanye o de che yo ko ikuma oro ni bote no le te face à face tanye chini moanyela e ma fo de kai stringi do wa e baya do ni bade ta baya bo achela ne i bade be ta stringi mwala ni bade iba la jo c'est-à-dire que boga che ajo iga ta segu simo bla poata la aga poata ko me nyogona ibe muso furu ka dama ni bade ibo de ke mali on ngina sambe boa e se ka mbwala ala kota krakota ambe ala ka kelela ibi ka poshi kono na kele ni ka bodinge ke ko kele de la sino ite ala ka kelela ala nyebalo fongate la ni ala yo pouvoir te la ni ala yo ete se ko la ni ala yo we se ka konya na boni ala yo abo ala kele ne ga dugugoloka wo bebo ala kele ne ga dugugoloka wala wanya fo duna mbe siga kan bi wanya je ala dugukolo wili o de la last de Noël avec famia arc-en-ciel toro signe de la dieono arc-en-ciel o luka signe de tout ni ala ye promesse ta yere ka te dien wili tugun c'est-à-dire que l'outika jama mo kama ka be la harama kono sinon chien folo aka dien beke die ka dien be wili ka adamade c'est-à-dire damadon to e ka danta fe be kelengele to e ko danta fe be ta c'est-à-dire que ka bla baton non a sola Noé ka affaire kuma de fait wa l'âge de Noé kerero là wa arc-en-ciel nano de quoi faire signe c'est-à-dire pour montrer que Dieu ne va plus se fâcher pour que Dieu ouli pour ces gens là mais ku beta sorein ana Dieu degré minake ala nyebu ko phénomène kelina ka Dieu be mine hali deni ba dente te se ka ken wa nya fo nya je iba famia ala bu se be no kaminake